Ninye min ɲininkali kɛ komi alhamdulillahi saliba kalo a jɔra a sabatira Saudiya cogo min an bɛ Ala tanu a sabatira an fana fɛ o cogo kelen na an ni Saudiya bɛɛ bɛ jate kelen na mais sani kibariyaw kana ko ɲininkaliw tun nana bon a bɛ se ka kɛ jamana in kɔnɔ Ala y'an kisi a ma an ma bɔ ɲɔgɔn kɔrɔ o jamana minnu n'a y'a sɔrɔ olu ye Saudiya kalo yeri bɔra ɲɔgɔn kɔrɔ Saudiya fɔlɔ ye bi ye n'a y'a sɔrɔ jamana minnu ka fɔlɔ ye sini ye u ka arafa sun cogo bɛ kɛ cogo di yala ni arafa yɛrɛla Saudiya de wa sun wa ou bien n'u u b'a bila de u fana ka kalo 9 na u b'a sun ni masala min filɛ nin ye dɔnnibaw ka kuma fila b'a la Ari ibn Usaymin rahimahullah ale ka Majmu Fatawa la ale b'a fɔ de aw ye kalo ye don min a ka kalo jate tile 9 k'a k'o de sun maana hari ni arafa yɛrɛla Saudiya misali la ɲina arafa bɛ yɛlɛ Saudiya tarata ni arafa yɛrɛla Saudiya tarata a y'a sɔrɔ tarata ye aw ka segi ye Ibn Usaymin k'aw tɛ sun a fana k'a bila Saudiya ka sali araba aw ka 9 ye araba ko a bɛ jate a ka kalo yɛrɛ de la ko a b'o de sun arafa o bɛ Hari ibn Usaymin rahimahullah a b'o de fɔ a ka Majmu Fatawa kɔnɔ mais dɔnniba wɛrɛw ko min ye arafa ko ye arafa kɔni yɛlɛ don arafa kelen de bɛ diɲɛ kɔnɔ ni arafa bɛ yɛlɛ Saudiya don min i k'o de sun arafa bɛ yɛlɛ Saudiya don min ko i k'o de sun o ne kɔni la min bɛ min ne ka hakili la ka fara dɔnnibagaw ka kuma ninnu kan arafa bɛ yɛlɛ don min ni a ka kalo yeli ni arafa ta bɔra ɲɔgɔn kɔrɔ arafa bɛ yɛlɛ don min a y'o sun parce que nin sun min filɛ nin ye nafila de la a tɛ komi ni sunna i ni mɔgɔ bɛ ɲɔgɔn sɔsɔ ni farida sun de don sɔsɔli bɛna jamana kɔnɔ bɛ jamana ni ɲɔgɔn cɛ dɔnnibagaw ko o sɔsɔli ka bila i ka to i ka jamana kɔfɛ mais ninnu n'a ɲɔgɔnna nafila sun de don arafa don in fana ye don kelen de arafa bɛ yɛlɛ don min i k'o sun Sulemanu Rahili o b'o de giriya ani dɔnnibagaw wɛrɛ fana ka fatawo bɛ o b'o de giriya ko ni arafa yɛrɛla Saudiya don min o sun